Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de Mankana. Ni aw ka kunnafoniw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma a y'aw bisimila buna adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM donkibaru kɛnɛ kanan na. Bidɔnkibaru kunnafoni bakurubaw la an b'a daminɛ Gawukaw fɛ yen nɔ min ye waleɲuman dɔn kɔni kɛra denbaya caman ye ka da u ka wulikajɔw kɔni kan ni ka u ka denbayaw ka kɛnɛyakow kɔni kɔlɔsi. An na kumaw kan bi dɔnkibaru kɛnɛ kanan na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye localisation ka se ka o ɲɛfɔ maaw kɔni ye buna adamadenya dɛmɛ ale baara hukumu kɔnɔna na. Amsɔdu maaw olu ye ɲɛfɔliw kɛ an na o walawala bi dɔnkibaru kɔnɔna na. Ninnu de ye bakurubaw ye. Kunnafoni wɛrɛ b'an bolo k'a fara minnu kan sɔɔni an bɛna u kunkun n'u ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na aw ye. A y'aw danse dɔnkibaru kɛnɛ kanan na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de Mankana. Tibarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kanan na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni bakurubaw la cogoya min na. Gawukaw fɛ yen nɔ UNICEF a n'a dɛmɛbaa jɛkulu min bɛ yen ni o ye Canada olu kɔni ye u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka dɛmɛba ta k'a ɲɛsin denbaya caman kɔni ma k'a ɲɛsin denbaya caman ma ka da u ka wulikajɔw kɔni kan ni ka se ka u ka denbayaw kɔni tanga kɛnɛyako nasiraw ani dumuniko fɔ ka taa se min ye jɛya ani bɛsɛya ani denmisɛnninw lakanako kɔni mɔ. Fɛn min ni kɛnɛ belebeleba in ale kɔni kɛra min ye Gawo ale maa ɲɛmaw olu kɔni ka yamaruya kɔnɔna na ani dɛmɛbaa jɛkuluw ka bolodi ɲɔgɔn ma ale kɔni kɔnɔna na ni projet belebeleba in a nun donna Kanadakaw olu ka projet ba fɛ n'an ko a ma ko CIAUD fɛn min ye a kɔkɔrɔma donna musaka ko fana fan fɛ ni Banque mondiale maaw kɔni ye fɔ ka taa se an ka jamana gouvernement ma. Waasa ka se ka localisation ka se ka o kɔni faamuya buna adamadenya dɛmɛ baaraw kɔni kɔnɔna na min ye Amsɔd maaw olu kɔni ye walawalaliw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka maa ɲɛma ni o ye Musa Aba Jalo ye a kɔni ka kɔrɔfɔw la min ye localisation ko o de kɔni bɛ a jira k'a fɔ min ye ka fanga kɔni di buna adamadenya ale baarakɛlaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu cɛ sirin bɛ sigidaw la ka taa se maa minnu kɔni ka wulikajɔ ka bon jamana kɔni kɔnɔna na ni ka se ka fɛɛrɛw kɔni sigi sen kan ani fana ka se ka musakakow ka se ka o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan ko o de kɔni bɛ a to fɛn min ye buna adamadenya dɛmɛ baaraw ale kɔni bɛ nɔgɔya ni ka se ka yiriwa badabada bolo da. An bɛ taa an ka jamana kunnafoni kunkuru kɔnɔna na UNESCO olu kɔni ka maa ɲɛma min bɛ an fɛ yan nɔ ni ale kɔni bɛ waati latɛmɛ fanga kɔni na ni an ko ma ko Ali Mohamed Sinan ale kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ min ye ka bɛn octobre kalo tile 22 san 2025 ani UNHCR ka taa se UNICEF maa ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye ɲɔgɔn ye ni ka se ka hakilina falenfalenw kɔni caman kɛ waasa o ni cakɛdaw olu ka se ka u bolo di ɲɔgɔn ma ni ka an ka jamana maa ɲɛmaw ka se ka olu kɔni dɛmɛ buna adamadenya dɛmɛ baara kɛcogoya kɔni na. UNHCR ani olu kɔni ka hakilina falenfalen o sinsinna min de kan o de ye lakana ale kɔni projet ye ni o ye buna adamadenya lakana kɔni ye n'an ko ma ko sécurité humaine fɛn min ye u ka nin wulikajɔ belebeleba in min kɔni kɛra san 2024 ka taa bila san 2025 la u kɔni wulila ni ka taa u ɲɛ da min ye baarakɛlenw ale kɔni jaabiw kɔni kana na maa minnu kɔni garijɛgɛ donna ni projet belebeleba in ale kɔni na u n'a maaw kɔni ye hakilina falenfalenw kɛ o maaw kɔni ye laɲini kɔni kɛ ka jira k'a fɔ ko dɔ kɔni ka fara u ka dɛmɛ kɛtaw kɔni kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka dɔ fara u ka nankɔw ale kɔni bonya kɔni kan ni ka se ka dɔ fara ba minnu kɔni bɛ tila u la waasa u ka se ka bɔ u yɛrɛ la dɔ ka fara o fana hakɛw kɔni kana na. O ni UNICEF fana ka kɔrɔfɔw o bolila min kan o ti dɔwɛrɛ ye ka se ka an ka jamana maa ɲɛmaw ka olu kɔni kɔkɔrɔma don min ye seko ani dɔnko ale ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba min ni o kɔni bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna na n'an ko ma ko biennale waasa o bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman kɔni kɔnɔna na min ye l'UNESCO olu kɔni ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinna o mɔ walasa ka se ka dɔ fara kalan
ale kɔni ka an ka jamana kɔnɔna na Save the Children olu kɔni ye lajɛrɛba kɔni boloda ka bɛn jumadon novembre kalo tile 25 min kɔni senfɛ u ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin denmisɛnnin maa 160 ma se tɛ minnu kɔni somɔgɔw ye u ka dɛmɛ ninnu kɔni bɛ tali kɛ ni ka nafolomugu ka o kɔni bila u ka kɔntiw kɔni kɔnɔna na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ a denmisɛnnin kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye sefa wari darasi 6 bɔɲɔgɔnko u ye o kɔni sɔrɔ waasa ka se ka kalanta nɔgɔya u bolo ni dɛmɛ belebeleba in ni kɔni n'a kɛ sababuya ye ni ka denmisɛnninnaka ninnu u ka musakakow ka se ka o kɔni nɔgɔya. Académie des jeunes blogueurs o ye an ka maa minnu kɔni bɛ bɔlɔlɔsiraw kɔni fɛ ni u bɛ jamanadenw kɔni kunkanko kumaw kɔni lafasa olu ka académie ale sigiko 3nan o kɔni baaraw kɔni kɛra. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de Mankana. Dɛmɛ taara k'a ɲɛsin musolakaw ma musolaka minnu ni u garijɛgɛ kɛra cancer bana ye dɛmɛ ninnu bɛ tali kɛ balo ka taa se kalandenminɛw kɔni mɔ ni baara belebeleba in kɔni kɛra Move Africa Malitel maaw kɔni fɛ malo ɲɔ sukoro ka taa se nɔnɔ ani tulu ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni saradala ni maaw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ waasa bana min kɔni bɛ u ka o bɛ se ka latɛmɛ cogoya min kɔni na ni dɛmɛ belebeleba in a kɔni kɛra nisɔndiya koba ye ni maa kɔfɔtaw kɔni bolo. An bɛ taa jamana ale kɔkan kunnafoniyaw la diɲɛ kɔnɔ sigi belebeleba min kɔni bɛ kɛ ni ka se ka hakilinaw kɔni munumunu waasa waati yɛlɛma ale kɔlɔlɔw bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na n'an ko ma ko COP30 ale baara dayɛlɛw kɔni bɛ senna Brésilikaw kɔni fɛ yen nɔ u ka yɔrɔ min bɛ yen ne a bɛ wele ko Belém fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u ka kɔrɔfɔ a baara kɔni dayɛlɛla ni fɛnba 2 ye a fɛnba fɔlɔ musaka bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ni ka waati yɛlɛma kɛlɛ u kumana o kan a filanan o ye min de ye fɛn min ye sisibɔ minnu kɔni bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ ni ka waatiw kɔni tiɲɛ o sisibɔ o bɛ se ka lajɔ cogoya min na. An bɛ taa Malaisie ale kɔni jamana kanan na fɛn min ye maa minnu kɔni bɛ yen ni u bolen bɛ ka bɔ u ka jamana kɔni kɔnɔna na n'an ko ma ko réfugié Rohingya ko olu kɔni ka bato dɔ kɔni dafirila u ye ji sanfɛla la min kɛra sababuya ye ni ka maa caman kɔni bɔnɛ u ni na fɛn min ye nin kɛra fɛn ye fɛn min ni a kɔni ye maaw kɔni dusuku kɔni kamikami ni maa ninnu sanga ani waati u kɔni bɛ don faratilakow la waasa ka se ka wuli ka bɔ tɔɔrɔ ani degun ɲɛ. An bɛ taa Sudan jamana kɔni kanan na fɛn min ye a jirala k'a fɔ ko Sudan olu ka fanfɛla min bɛ yen ni a bɛ wele ko North Kordofan ko o yɔrɔ fana na ko maaw kɔni gɛrɛntɛ ani tɔɔrɔ kɛn bɛ u taalan ye k'o kɛra sababuya ye maa 2000 bɔɲɔgɔnko ko olu de bɔra u sigiyɔrɔw la tile 3 ale kɔni kɔnɔna na k'o kɔni b'a jira k'a fɔ Sudan ale buna adamadenya gɛlɛya ko dɔ de b'a la ka fara a ka dogo don ka sababuya kɔni kɛ min ye musakantanya o b'a la ani kɛlɛjugu fana bɛ a la. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kunnafoniya minnu tun bɛ an bolo buna adamadenya ani yiriwa radio so HDFM sanfɛ o de tun ye ninnu ye a lasera aw ma a balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salumu Jwara ye a k'an bɛɛ donna nataw la kunnafoni wɛrɛ ale kɛnɛ kanan na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de Mankana.